ka ambla kurango gɛlɛya in an tɛna na sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ale fɔli la sabula kɛlen no ka degun caman lase mɔgɔ caman ma baaraw kɛli la nin waati in na an kɔni ta ye an m'a faamu dɛ k'a bɛ dugu jɛra a ma s'anw fɛ yan an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ u ma ɲinɛ an kɔ sa o ayiwa bi ye ntɛnɛ ye avril kalo tile 22 san 2024 dialogue phase régionale ale ni minnu tun bɛ ka kɛ lasigidonsow la o kow banna nin waati in na caman bɛ clôture la sini an na o kumaba dɔw ta ko olu fɔ aw ɲɛna armée ale kɛlen no ka wulikajɔ kɛ bi yɔrɔ caman na terrorisiw n'u dɛmɛbagaw n'u lafasabagaw ni maa maa b'u kɔkɔrɔ don k'olu ɲini k'u ka kow bɛɛ lajɛlen ban o wulikajɔ o y'a to sera k'u bolo da nin juga wale bamaja wale kɛba ɲɛmaa belebeleba dɔ kan min tun bɛ obi fili ka don Tɔnbɔkutu kɔnɔna na sɔgɔmada in na an y'a fɔ n ko dɔw taara bi baarakaw fɛ yen ka maaw ka bolominɛw cɛ u y'u tɛgɛ da u kan han duguladenw don ko sɛgɛn b'u la ne m'a fɔ a ɲɛna n ko nin bɛɛ tɛ terroriste ye o aw ka contrôle physique a ko gɛlɛyalen don Tɔnbɔkutu mara la dɛ aw taara fo Kidal ka taa maaw ka contrôle physique kɛ sisan ko Dire Ɲafunge ani Gundam o école karamɔgɔw k'olu ka na ko k'olu ka contrôle physique kɛ Tɔnbɔkutu kɔnɔna na olu fana ko k'a ye dɛ aw sera fo Tɔnbɔkutu kɔni anw bɛ degun min na a b'o y'a ɲɛna dɛ a bɛ na de ne kɔni nin kelen na tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra contrôle physique i ka baarakɛyɔrɔ de don u ka t'u nɔfɛ u sigiyɔrɔ la kɔkan kibaruyaw la ko farafinnakaw bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka terrorisme k'o kɛlɛli baaraw boloda halisa min ye bɔnko ale ka du kɔni ninnu nin du in sɛgɛnna dɛ aw ka ndolantilaba in t'a dɔn n'a sɔrɔ a tun bɛ Barça de la a bɛ Real a bɛ Manchester jumɛn Bayern de la David Beckham ko dɔ bɛ ka a ŋanamu dɛ cɛ bɛ ka sɔrɔ kɛ David Beckham kɔ kan jago ɲɛ yɛlɛla sa ko ale ko ka tiɲɛ don ɲɛ star ye sa n balo cogo ka ɲi nka e fana bɛ k'a ko dama tɛmɛ dɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni miniti 18 ye san fusufusunin jiginna Gawokaw fɛ yen dugudenw ko nin nɛɛma in ka fisa dɛ nka a ma taa yɔrɔ jan dɛ a fusufusura de a kɔni fusar'u ma kosɛbɛ sabula dugu kun ka kala cogo min a na dɔ bɔ o la an b'a fɔ san ko Ala ka samiya kɔni donko ɲuman jira an na yaasa min ye lafiya min ni bɛɛ lajɛlen b'o ɲini o ka se ka sɔrɔ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Dogofiri kilomɛtiri 2 ale masuruna na u taara dɔ fa ka foro kɔnɔna na nin contre saison waati la waleya in kɛra kunungo dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ ko bi olu yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ ka na fo ministre Sadio Kamara fɛ yen yaasa ɲɛ ka ɲini olu ta in na sabula olu bolo min ye baara kan ka kɛ cogo min a bɛ k'o sira bila kosɛbɛ ka sababuya kɛ maaw bɛ contre saison min na nin waati in na bamananjawale ni wale kɛbaaw talen don u cɛla ye kamalen tun b'a ka foro de la a bɛ baara la u ye mugu kɛ k'a kerun k'a bɔ k'a bin kilomɛtiri 2 u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Dogofiriba a kɛra ye k'a to a ka foro kɔnɔna na kibaruyaw b'a jira fana k'a fɔ min ye barawuli marala ye bamananjiwale ni ɲɔɲugawale kɛbaaw kɔni nalen don u b'a fɛ k'u dili don dɔɔni dɔɔni maa caman bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko u y'u ye dɔw ko olu y'u ye ka kɔrɔ wɛrɛ la buwajɛkaw fɛ yen dɔw tun bɛ moto kan wa min ye dugu fan caman ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye maa ninnu kɔni sigana bɛ u la k'a ta ba kɔ ni ba ɲɛ ɲaminɛyan fan fana fɛ ninnu maa kelen ninnu ko u bɛ yen barawuli n'a lamini kɔni caman na bi ka taa se tamani kɔnɔnaw ma u y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ in ko fo ka wuli ka jɔ anw dun kan ka taa ziyara la ye dɛ seliba la anw ni bani anw bɛ taa ziyara la ye dɛ n'olu fana nana don anw cɛla o cɛ man ɲi dɛ o ka ɲɛɲini joona dɛ wa i b'a dɔn k'u bɛ min fɔ u bɛ 60,000 d'i ma ka moto d'i ma ka taji d'i ma i bɛ kalo 1 kɛ baara la u bolo u donkan y'o de ye maa min ti baara la 60,000 moto kura 1
ani ka i bɛ dumuni kɛ yɔrɔ la kɔni baarakɛbali kɔni bɛ sɔrɔ o la dɛ o de la duguladenw kɔni ye lasɔmini kɛ sɛgɛlakaw buwajɛkaw min ye kakɔrɔ wɛrɛ ye ka taa se tamani yɛrɛ ma nin bɛɛ lajɛlen ye barawuli ale sɛrɛkili kɔnɔna ye u y'a yira k'a fɔ ko fo wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ ka ɲini u kɔni bɛ ka bɔ ɲamina yan fan fɛ ka ba tigɛ ka na i b'a dɔn n'i bɔra ɲamina dɔrɔn i bɛna bɛn tamani de ma bi sɔgɔmada in na kabi nɛgɛ kanɲɛ 7 Mali sɔrɔdasiw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ belebele la Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna na Tɔnbɔkutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲafunkɛkaw fɛ yen ni jugawale ni bamacawale kɛbaaw dagayɔrɔ min bɛ yen armée kɔni ye mugukan wuli ye bi maa ninnu kɔni ko u y'u lakoori ka tila ka pankuru fana wuli k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 la fo kana se midi waati ma armée kɔni tun b'i sɔn a yɔrɔ ninnu na min ye gurumakaw ye ɲafunkɛ yɛrɛ dugu n'an laminiw maa caman y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye pankuru tɛmɛkan mɛn pankuru ye u ka kabakolo la heure kelen muguci ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dugudenw dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka dugu yɔrɔ kɔni ko olu masumana kosɛbɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasilakaw ye ani polisilakaw olu farala ɲɔgɔn kan ka patrouille belebele k'o daminɛ dugu donda n'a bɔda bɛɛ lajɛlen na kataninitigi fara motomisɛnnintigi ka sa a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɔlɔsi nin waati in na yaasa a ka se ka dɔn k'a fɔ maa min olu bɔra yɔrɔ min na tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na ni min b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na ale marabolo kelen kɔnɔna na fana sɔrɔdasiw u ye fɛɛrɛ kura min tigɛ sa o de ye k'a fɔ ni nin waleya in kɛra ja maa ninnu yɛrɛ bɛ fini bila pewu ka don dugu yɛrɛ de kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ maa fɛnw ye yanni ko bɛɛ lajɛlen ka masumaya nin bɛɛ lajɛlen ko nin sɛgɛsɛgɛlen don nin waati in na yaasa ka se ka ɲɛɲini k'a ko la chef d'état-major min bɛ wolomasiri tabaw kunna a ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan kalo in tile 19 olu ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ u ye bamanciwale nugawale kɛbaa dɔ bɔnɛ a nin na n'u b'a fɔ ma ko alikalifa sari ale kɔni yɛrɛ tun bɛ wulikajɔ in kɛra duetire ale ni asara ni ɲɔgɔn cɛ Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na maa min falen filɛ nin ye ko ninjugawale ni bamanciwale kɛbaaw ko olu ka maa mafalenba kun don ale yɛrɛ wulikajɔ caman kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min ye obiw ye minnu tun bɛ fili ka taa bin maaw kan an'u bolominɛw ka siraw kan Tɔnbɔkutu ni Gunam ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ kun ɲininen don kosɛbɛ ninjugawale ni bamanciwale kɛbaaw ka maa min don a kun ɲininen don kosɛbɛ wolomasiri tabaw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa kofɔlen tɛgɛ kɔni sera ka ta kɔni sera ka wuli a la a n'a nɔfɛmɔgɔ caman o senfɛ fana armée ale sera ka minɛn dɔw sɔrɔ minɛn minnu ni kibaruya caman b'u kɔnɔ u ka wulikajɔ n'u ka baaraw kan ka kɛ cogo min kunna don nataw kɔnɔna na min ye baarakɛminɛn belebelebaw ka taa se u bɛ jaw ta ni minnu ye fo ka taa se u bɛ téléphone portable ni subahana mansin minnu b'u bolo ko armée nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ chef d'état-major k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka nin wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na farafinna an fanfɛ bolo maaw ko olu bɛ ɲɔgɔn yela Lagoskaw fɛ Nigeria ko yaasa k'a lajɛ tile 2 kɔnɔna na ninjugawale ni bamanciwale kɛlɛ bɛ se ka kɛ a la cogo min na sa u y'a yira k'a fɔ ko lajɛ in kɔni ko a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛdɔnnen kun ɲɛmaya tun bɛ Union africaine maaw bolo olu fana y'a yira k'a fɔ ko Togo ale kɔni tun ye laɲini kɛ k'a fɔ k'u k'a lajɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka kuma sabula nin waati in na a yira k'a fɔ k'a daminɛ kabini san daminɛ na fo kana se sisan ma sa bingali k'a daminɛ segin fo 44 o de kɛra maaw la min ye bolominɛnw ye salon ko fana maa caman dangarila maa caman na Union africaine ale tɔgɔla sa Musa Faki ko ale y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na k'u mago bɛ musaka de la Togo jamanakuntigi ale ko fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ kɛlɛkɛbolo ɲɛnamabaw kɛlɛ minnu bɛ yen n'o olu kuntala ka jan kɛlɛ minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ ni maramafɛn ɲɛnamaw ye ka jɛkulu ɲini ka maaw ɲini maa minnu bɛ se ka bila olu kɔnɔna na ka baara kɛ tiɲɛ ni danaya kan farafinna yɛrɛ bɛ se cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛ sen na ko fɔr ko ka misali ta bi jamana minnu y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ninjugawale kɛlɛ tɛ kɛ ni maa si na an yɛrɛ tɛ ko ka jɛw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ o ko tɛ dɛ jamana minnu ka surun ɲɔgɔn na olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka wulikajɔw k'o bolola ka ɲɛsin nin jɛkulu ninnu ma Gabɔnkaw fɛ yen sefa wari miliyari 52 ko min ye Ali Bongo ale kɔmaw ye k'u kan ka o sara banki dɔ ye Suissekaw fɛ yen kibaruya in kɔni dira dɔgɔkun tɛmɛnen sabula a yira k'a fɔ ko nin waati in na min ye Ali Bongo kɔw ye sa a den minnu bɛ yen bi ko olu kɔni kɛlen don ka
degun caman sɔrɔ min ye u ka fanga yɛrɛ dafirili ka bɔ u bolo pewu kalo tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna ko y'a to min ye a denmuso n'o ye Pascaline Bongo ye n'o yɛrɛ kun ye ministre ye o tun bɛ wariw kɛ cogo min na o tun bɛ kow sɔrɔ cogo min na ko olu ɲɛdɔnna sisikaw yɛrɛ fana y'a dɔn k'a fɔ ko wari ninnu caman bɛ yen k'a daminɛ san 2008 na fo ka na se nin waati ma sa ministre kɔrɔ in kɔni ko a ye dugutaa caman kɛ dugutaa minnu n'a y'olu kɛ dagabana mɔbiliw la dagabana avion na Los Angeles de Los Angeles ye min ye diɲɛ dugubaw ni diɲɛ hôtelbaw ni diɲɛ yɔrɔbaw ye sa ko nin wari ninnu bɛɛ lajɛlen a tun bɛ ta cogo di a bɛ sɔrɔ cogo di ko de wulilen filɛ nin nɔfɛ bi n'o y'a sɔrɔ kɔrɔmuso in o bɛ degun kɔnɔna na ale Bongo ko ale fana bɛ bolola hali bi koyi k'a ye welewelema da kɛ k'a fɔ ko maaw ka mankan ci a ye cogo o cogo ko mankan ninnu ma taa yɔrɔ jan sabula min ye ɲɛmaaw ye minnu kɛlen don k'u minɛ bi k'o kɛlen don k'u sɛgɛn Pascaline Bongo ko ale kɔni n'i y'ale ka voyagew bɛɛ lajɛlen ta k'u jateminɛ Suisse jamana na sa k'a bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ min ye sefa wari $300,000 ani tan ni wɔɔrɔ ka taa se fo dollar wari pati sagana di layi o y'a ka voyage dɔrɔn ye o tuma ale kun avion kɛra ale ka sotarama ye sisan ko banki min bɛ Suisse o de ko juru wulilen don fɛn tɛ ka don tuguni olu tun b'a don dɔ bɛ don dɔ tɛ mɛ fɛn tɛ ka don nin waati in na tuguni donc u wulilen don k'u jɔ Nigériakaw fɛ yen Nigeria ko ale bɛna na avion 24 de san avion 24 min n'o ye kɛlɛkɛ avion ye k'u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna na o san maa minnu fɛ sa o kɔni ye Italikaw ye ko Italikaw fana y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko nkalon man ɲi maa kan k'i ɲɛsin yɔrɔ min na ko bɛɛ b'o dɔn olu kɔni b'a minɛ n'Ala sɔnna a ma min ye pankuru ye dɔn na bɔ olu fɛ yen u na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa min ye Nigeria ye a mago bɛ minɛn min na a k'o sɔrɔ Nigeria maréchalu a n'a ɲɛmaaw ko olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ koyi ko avion ninnu k'a ka na joona ko sabula min ye ninjugawale ni bamajawale kɛbaaw ye k'u kɛlen don ka dankariw la olu tun y'u jigira maa minnu kan k'a jira k'a fɔ k'u b'u bolo don olu bolo jaa olu bɛɛ lajɛlen fana ye coxeur de jamana coxeur waati ko avion kun fɔlɔ kɔni ko wɔɔrɔ fɔlɔ k'o kan ka don min ye MiG 346 ye ko yanni san laban in cɛ wa fana k'u y'a jira k'a fɔ ko min y'a tɔw ye ko olu na d'u ma dɔɔni ka kɛ ni avion ninnu bɔcogo ye ko Nigeria ɲɛmaaw u ko k'olu ye diɲɛ munumunu salo caman kɛ ko nka ko nin waati in kɔni na u y'a dɔn k'a fɔ k'an ka sanni kɛ yɔrɔ min u k'an ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ min u k'an ka fɛɛrɛ ni dabali min tigɛ wa k'u ka wolomasiri tabaw ko maa tɛna na olu ka baara kɛcogo ɲɛf'u ɲɛna u ka jamana kɔnɔ dɛ min ka nɔgɔ u ma ani maa min bɛna minɛ cogo min olu bɛ n'u y'u kɛ cogo min olu b'i minɛ o cogoya de la nin waati in na maa da tɛ se ka don o la sabula olu ka jamana kunkanko kuma ye n y'a dɔn droit de l'homme olu fɛ yen tuguni parce que n'i y'a ye u b'a fɔ ko minɛn dɔ tɛ feere ma droit de l'homme fɔlɔ ninnu de don dɛ olu de b'o kɛ o Faransikaw fɛ yen ko maa caman olu ye défilé kɛ kari tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ ko min ye racisme ye min ye siya woloma ye ko kɛlɛ kɔni ko u tɛ jɛ n'o ye bi u tɛ jɛ n'o ye sini ko maa o maa bɛ yen n'o ye polisilaka ye sa n'i kɔni b'o kɛ k'i k'o dabila préfet ni sous-préfet k'a ɲininen ninnu fɛ ani kiiritigɛlaw u k'o bɔ u taabolo la pewu yaasa min ye u ka jamana yɛrɛ a bɛ se ka lafiya cogo min maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni Faransi b'a fɛ ka nin kɛlɛ kɛ k'o ka nɔgɔn k'a bɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ma sariya min bɛ boli ka tunkarangaw ka tugu hukumu kɔnɔna na Faransi yɛrɛ ka o bato k'o b'a to a bɛ lafiya ko nka ko kuma o kuma polisinin kelen k'o minɛ k'o bila ka sɔrɔ ka tila k'o bɔ min ye sariyaw ye olu kan ka bato cogo min na o tɛ kɛ ko dɔ ka wulu o ka fisa ni adamaden dɔ ye bi ninnu ka ko ninnu kɔnɔna na ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kuma tɛ nin waati in na min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni ye fɛn caman fɔ wa ndolatilaw ko olu de sɛgɛnnen don a ko la kosɛbɛ min ye racisme ko kɛlɛ ye nanzara jamanaw olu kɔnɔna na David Beckham ale ye ndolatilaba ye a terikɛ dɔ bɛ yen sa k'o ye Mark Wahlberg ye k'a y'o wele kiiri la Mark Wahlberg ko ale fana ye sinima bɔla wane dɔ ye Hollywoodkaw fɛ yen k'a ni David Beckham kɔni kun ye société dɔ de sigi ko fitness David Beckham yɛrɛ tun b'o kɔnɔna na nka k'u kun bɛnna ko ka sa David Beckham kun kan ka tɔnɔ fɛn fɛn sɔrɔ k'o tɔnɔ si tɛ ka sɔrɔ balontanna kɔrɔ in kɔni kun y'i ta kɛ sa nin tɛ ko tiɲɛ o n terikɛ don a mana kɛ cogo cogo don dɔ la n'a ɲɛ ma o an kɔni an bɛ ɲɔgɔn kan yan Beckham ale ye Angleterre bila ka t'i sigi
anglais fe États-Unis sisan atale sigi sa u koni jiyen bonya sugu be tagada ale ka sa marki no fitness F45 ye ale kɛra o lasigiden ye no be yira yɔrɔ ho an ka nin dulati la bay be ka mu min ɲɔana tei n'a ko ka di anglais bɛɛ n'a ye misali ye ko de an ka fɛ ko be ka mi ta kɛ o la sa k'i to la fo wari yɛrɛ ti don ale yɛrɛ kun tuguni société yɛrɛ tɔgɔ la koyi diɲɛ ye waati yɛlɛma di bi ka nɔgɔ ma sini bɛ se ka gɛlɛya i ma a na kɛ be ka mun bolo bantɔ don a ye kamalen de wele sa ko n ka cɛ k'an t'a lajɛ ko ne ye n ka jatew lajɛ ko fɛn tɛ ka jigin n kun han k'e dun ko an bɛɛ ye kelen ye société in na ko nka ne ka tɔnɔ an bɛnna min yɛrɛ ka kɛmɛ saradala in k'o si tɛ ka don ne kun David Beckham k'a ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin sariya tigilamɔgɔw ma san 2022 o kɔfɛ tuguni salo k'a ye hakililajigi kɛ ɲinan kɔni k'a y'i kɛlɛkɛfari yɛrɛ da koyi ko fo min ye dollar wari o kasabi o miliyɔn 12 min bɛ taa bɛn euro wari miliyɔn 11 ma ko o kɔni ko a bɛ k'o de ɲini waati na David Beckham yɛrɛ ko ale kɔni ye min to nin ko in na ko euro wari miliyɔn 980 kɔ ko ale k'o de tora ale bolo nin ko in na ko wa fana ko min ye so in yɛrɛ n'o ye société in ye ko hali n'u y'a feere bi ko ale ma da la n'ale bɛna na fu yɛrɛ sɔrɔ a la ko sabula k'ale tɔgɔ yɛrɛ tɛ papiye yɛrɛ la yɛrɛ ko kamalen ye nin bɛɛ kɛ kamalen ye nin bɛɛ kɛ a kelen bɛ ka wari in bɛɛ dun David tɔgɔ bɛ sanfɛ ale bɛ yira k'ale ko n'a ko bɛ taa n'a ko ye kiri la an y'a fɔ a ɲɛna ko bɛn ni kelenya ale lajɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye phase régionale ye ani min kɛra lasigidonso la o kun cɛra nin wulada in na n'Ala sɔnna ma sini min mana b'o la an b'o da o tulo kan Keba Jalo tun bɛ yan ale ni Amara Nuhu Keyita ka se k'a fili bɔlɔlɔ fɛ a bɛ se k'a ye cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ne yɛrɛ bɛna David ka société ɲɔgɔnna créer o Keba n b'i tɔgɔ bila ɲɛfɛ Ala ka dugu ɲuman Ala ka sɔrɔ ɲuman Ala ka jamana kisi Ala ka jamana tanga sini kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an ni maliden bɛɛ lajɛlen ma Ala ka dugu ɲuman jɛ